Domine souffre et nana ne mine kane ba de me waloya kane sampa kane gloya emi miri odo ko mo ya hakili de ne ma nyinela wa tanga me no ko nte kuma chama fe ni aye hinana ne na ne ku ya keni ngani ya jele ya ja mo ko na ne suta ya kana ma tanga me no ko suru ngana china de faut pas le suru ay ne nte se ga ira la gadi kilo dona ala ouais. Bébé. Bébé. Na. Anga toka kene maya sino sokono na tebele. Bébé. Ala. Bébé. Nega bébé. Ala. Nega bébé. Ala woi. Ala bébé. Awasa. Egi josa ya gisi. Ya gisi. La lego kumere kurudi mbele bina ampa. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfare au jamfare lay do chamata au nye umashi bosira fe na kwa ngati fonya maga ya jamfare uya jamfa angato alama ni bebe bandonola masala ni tu ya An sokoma. On sera. Amba. Ça va? Ça va, alhamdulillah, patron. Comment tu vas? Anche an bara. Alhamdulillah. Amba. Bien. Ba ne pa ne be ka kachoro ka ro de ni quoi. Kachoro. Aw kachoro. Ko aga logo ci ro be dano ni kachoro ka ro. Kachoro nere de kachoro. Ere de kachoro. Ere de kachoro. Alhamdulillah rabbil alamin. Ane fa ne se ka ro ni na koy. Ah. Non, depuis kunu ne bi ki ga ro ni nya nyini ka dese. Donc finalement nyere shira bulon la suro. Pourtant ne ko ngaro ti yoro dogoleon. Yeah, so mana de nyi kam ne do nyini ga mu mesiki gere kare do ko feta. Ko fe kare na. Voilà, olude ko mako iga logo ci robe en rola. Sida na sera andro kachoro bebe ne do. Non se kan iga ro nyini se kan re. Ah. O kadi? Alhamdulillah o kadi. Ntano ni ibe trompero do. Trompero. Ah, trompero. Oui. Tiens, c'est un petit du mamba. Ah. Trompero. Ah, Dieu merci, wallahi. Ni o tike do fembela. Ah, bana, wallahi. Trompero iga comment faut na quoi? Il m'a do to. Voilà. Voilà, c'est parce que ne nana ka bonga en village là. Ah. Donc nale, nana nyere kalfa ale de là. Trompero là. Oh, kadaga ngume baranyini la nguma ko be war la ka se ka ngademaya voilà musaka ke chugo mina quoi. Yere deme, yere. Wallahi ka nyere deme. Yeah, donc trompero ale de feno nye fonyana. Sabino a en duko do la mimba to ni dona me se ka war soro. Voilà, comme ko ere fene ale kana o fenu na ta dure abe muso fenge ya ka wati muso nu Ara medine bani ba. ya you know ara ta kanera bulu da. Voilà, mais ki barat maten dare parce que ale ne do ko nu na ani muso do yere fu bena la déjà an war do soro mais malheureusement olu na bo akalama ka fogo trompero ko kube comme ko arnaquer donc olu tra plainte do en kama Tabarika ko ni ala kami tima tu kayame amna ta furali yo na yame ko breast size go ni nyana kwa bina fo ko furali ga efendi negatima la negatima ga finido ka fembe ke ka sorotima mafui ya mariage mafui fo ni nyana tu kayame amta furali yo na sa jamena telefon ta kana yame ya donc o yɛrɛ de o kɔni lafili yɛrɛ de b'an na sisan nɔ trompeur nana ci fɔ ne ɲɛna
k'a bɛ don k'an ka patron ka chemise dɔw fara ɲɔgɔn kan a tɛ ka bɔ ne fɛnɛ bolila n ko n bɛna e ka yɔrɔ ɲini ja ne fɛnɛ filila carrément ne taara ni dingɛba in carré ye quoi bon depuis wagati fo sisan ne n'a ma ɲɔgɔn n t'a dɔn n'a sera yan nɔ depuis kunu an bɔra ɲɔgɔn kan a ko ale ko an kun bɛna na ɲɔgɔn fɛ de mais ale sumara dɔn ne nana k'ale to yen parce que ni ne minɛna sisan somɔgɔ tɛ ne bolo yan donc ma se ka ko kɛ k'a kɛ ɲɛmajɔ ye ka taa fo ka tila ka plainte bɔ kɛra an kalama dɛ bɔ kɛra an ka ko kalama yɛrɛ de ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ne yɛrɛ sera ni ba de don i m'a ye kunu su kolen n taara don kafiri dɔ fɛ k'an kunkolo kafe mɔgɔ kana na n dɔn petit kana jɔrɔ n tɛ foyi ye mais i ma tromper o kibaruya sɔrɔ a ma s'i fɛ yan nɔ n'a famana yɛrɛ de n'a fama n'i ka kuma yɛrɛ tɛ yɛrɛ n'a famana yɛrɛ parce que mɔgɔ minnu n'a famana cogo n'a ma wele a bɛ tila a bɛ na bɔ mais tile filanan franchement n'a famana n'i yɛrɛ ka kuma tɛ i yɛrɛ ni kunkolo bɛɛ ɲagami kuru b'a minɛ o la petit ni ɲa kalan cogo min na a tɛ se ka minɛ ala k'a kɛ yɛrɛ sinon ale kun y'a fɔ ko ni bisi kɛra po ye dɔrɔn k'an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ e fɛ yan nɔ la selefino nene tonselima yalala nene able ma bébé ni na palisa na ngapali na bébé ni manani abe sana mais ale tɛ yan nɔ ala ka kɛ yɛrɛ donc ne kun nana comme ne nana ka bɔ an ka somɔgɔ foyi tɛ ne la Bamakɔ yan nɔ nin wagati na donc n'a sɔrɔ n kun bɛ se ka to i fɛ yan nɔ n'i bɛ se ka n dɛmɛ voilà n ka se ka n ka denbaya musakaw kɔrɔ a bɛ diya n ye voilà i ye tromper n'ale voilà c'est ça i y'ale dege cogo min na n'i bɛ se ka ne fɛnɛ dege ko mun kɛ cogo min na ka tila ka minɛ ta cogo min na quoi o bɛ kɛ cogo di ne tɛ fɛn dɔn a ko non ne kun bɛ tromper o de kɔ i tɔgɔ ne tɔgɔ Gawusu awɔ jamu duman Gawusu Kulibali awɔ ne Kacoro Kacoro bɔri ka so b'i ka so vraiment ko in bannen don quoi abe toli abe bajidu abe todo palasa na foto ta love na toriba na bajimi ne bolo de la sama fin de ne ma foi gara ne bolo san tu se ina ga dam de tugni na selfie na selfie ai ni te selfie sa ba jamais ba sa mo dima na selfie na selfie ma na ko ni ba sa ini upload na selfie Mungera? selfie ko san ne ti mala na fin do ti mala so ne bo so na ta telefon ta na ta fra ti ma fla ni ta tun ga dan ne tuguni Bekana matima mafi John Odo ede te ya. Ere no te wa. ne ma dawa kamo E ma dawa kuma ere no te. Teme sisa inda kata nai. Ni tola igata ata amne sa so. ti ne bo ta da ni anani bo ta kana ma tuji Kika ta nai ta. na kana ada na beben amlo Ni ya kuma jama bleta ne. Ya fam. ayi i bɛ juguya n'a ye foyi t'a la n bɛna fɛn sɔrɔ a la ala ne mako bɛ wari la dɛ ne fa wallahi ne mako bɛ wari yɛrɛ de la wallahi n mako bɛ wari la mun nana ka muso lajɔlen don to n ka so quoi ayi wariko ye n banna a kɛ n'a fɔ i y'o sɔrɔ ka sinon ka na n'a ye tan a bɛ dɔ f'i ye a ma caman f'i ye a ye caman fɔ ne de a ye caman ba de fɔ ne wallahi i bɛ ka so ok d'accord i tɛgɛ don wari tɛ i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ donc n bɛ se k'i dɛmɛ yan baaraw la o tɛ ok vraiment merci beaucoup ni a ko bɛ cogo min na i b'u ɲɛfɔ n ɲɛna an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛn Aston sɔgɔma o ma ti lamɛn k'an ɲɛ mi da an foyi tɛ yɛrɛ dun baasi foyi tɛ yen sugu dun ka bɔsi a ka fisa sugu kɔni tɛ yen e kɔni m'o dɔn sa sugu kɔni tɛ papu wala ye cogo di so i mun sa dɔɔnin don k'an mun ko daminɛ don sa e yɛrɛ ɲɛ b'a la o n'a fɔra ko ne filanw bɛ tulu bitigibaw kɔnɔ papuba e yɛrɛ ni ala cɛ e ka ne lajɛ bitigi kalo joli bitigi yɛrɛ taga ɲɛfɛ yɛrɛ
wallahi bilay papa ne yɛrɛ nimisara kun na ne somɔgɔw bolo do i ka woro kɔrɔ wallahi don ne do an sera ka boutique in da yan togo min na an b'a yɛlɛma ka kɛ boutique belebeleba ye e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la ne tɛ dɔndɔni muso e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la o ne tɛ dɔndɔni muso ye n'a fɔra ko ne filanw bɛ bitigi ba kɔnɔ papa halisa e bɛ ka ne bila ni pochette a tɛ ka foyi de sɔrɔ bitigi yɛrɛ tɛ ka fa yɛrɛ han don ne do sa su mun ɲɔgɔn ye an bɛ ni boutique in kɛ boutique belebeleba ye yan ala bɛ tila ka jɔ a da la yan i kɔni e k'i mun dɔrɔn jilaja de ni ne cɛ sɔrɔ wallahi bilay kilasi bɛ mun na ne bɛ tugu kɔ ne bɛ wariko de la dɛ a su mun sa mun a bɛ ɲɛ dɔɔni dɔrɔn sɔɔni dɔrɔn an bɛ nin kɛ belebeleba ye yan i y'a mɛn a bɛ ɲa mɛnɛ ne ye ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni sɔrɔ kɔni ko wari bɛ mun kun papa ne bɛ taa fɔ n somɔgɔw ɲɛna wallahi u b'i ka woro lasegin kana olu fɔ sa olu man ɲi sa dɔɔni dɔrɔn de do i mun muso yɛrɛ kan ka mun ye mun dɔrɔn an bɛ jɔ nin da la yan fana pressé yɛrɛ sɔɔni dɔrɔn de do n'i ko ten yɛlɛw la sa n'i ko ten n y'a mɛn ok problème t'a la mais sera yɛlɛ fana awɔ ne ka waritigi cɛ bilay kɛ pewu n bɛna bitigiba dayɛlɛ kɛ ka nin ka kɛsigeni k'a feere de a bɛna don la hali kasa a tɛ ne yan nɔ n b'a fɔ n somɔgɔw ɲɛna ko n t'a ka woro fɛ bilen cɛ nin to ten na ba ye to ten na est-ce que e dogolen don an ka baara in na cɛ n ko Kacoro cɛ don tɛ wele joona koyi walayi ni tun y'a fɔ ne Gawusu ɲɛna ko don dɔ ne bɛna baara kɛ lɔgɔciyɔrɔ la n kun tɛ da la o n ko an to Salimata ka charbon feereyɔrɔ la lɔgɔ feerela min bɛ Salimata ka cour kɔfɛ ta Salimata ye jɔn ye Salima trompero ka patron muso ye voilà trompero bɛ baara la muso min fɛ yen n kun bɛ to ka hamoki bɔ ka lɔgɔcila ye ko cɛ ko ni Bamakɔ tile bilen kɔrɔ e ma baara foyi sɔrɔ fo lɔgɔci n ko fa dugu in kɔnɔ Bamakɔ funteni de b'o fɔ mɔgɔ ye fɔ dugu in kɔnɔ dɔgɔnin ma sa i bɛ fɛn bɛɛ ye koyi i bɛna fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ko ne bɛ don lɔgɔtu in na yan ja don dɔ ne yɛrɛ bɛna kɛ lɔgɔcila ye ala nin bɛɛ n y'a fɔ ko ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ bi ka d'a kan n nana ka n furumuso to n kɔ so Mariam wa a lajɔlen de don fɛnɛ a lajɔlen de don hali bi ka bi ninnu ma se yan fɔlɔ o t'a la n'u ma fɔ k'u tulonkɛ ne makɔrɔ jeli la de ya n bɛna sɔrɔ An sɔgɔma. Nse. O taara kun bɛ mun na halisa? Ne kun bɛ ka na o ti ma ka entretien de ne bila ti ma ka entretien n t'a la dɛ. N t'a la dɛ. Magura bi kelen ni. Bi kelen ni a bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni de. N t'a la dɛ k'a bɛ sisan dɛ. I y'a faamuya kɛ. Han? N y'a mɛn. A bulon yɛrɛ dun? A bulon ma se yan. Ne tɛ kibaruya kalama ne bolo ko ne bɛna sɔrɔ yan. Ne tɛ kalabanciya la dɛ. Magura n t'a kibaruya kalama. A bulon ta o bɛ furakɛ. A bulon ta bɛ furakɛ. Ni minɛ. Ni minɛ k'i biri. Ada. Di mana ya fɛ? Na fɛ. Tabulu yɛrɛ bɛ komi. Ya. Go. Go. I b'a dɔn trompeur ko ne ni muso mun ɲɛ yira ɲɔgɔn na ta trompeur ko y'a yira k'a fɔ ko ni n'u ye wari fɔlɔ min di ne ma ko ne k'o wari d'ale ma ni muso wari fɔlɔ min di e ma voilà e k'o d'ale ma voilà donc ni muso ye wari wɛrɛ mun di ne ma kɔfɛ o bɛ kɛ n yɛrɛ ta ye quoi bon ala nana kɛ wari fɔlɔ min sɔrɔla o bɛnna wa 50 ma n'o di trompeur ma bon o kɔfɛ ne ma wari wɛrɛ sɔrɔ parce que o kɔfɛ de bisi kɛra ko ye u nana bɔ ko ninnu kalama y'a ye donc ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a ɲini i fɛ n'a y'a sɔrɔ parce que n bɛ yan nɔ mɛ hakili bɛɛ bɛ n furumuso de la so Mariam a ma nɔgɔn muso ko ma nɔgɔn surtout yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'a kɔnɔ ma nɔgɔn kɔnɔma falen yɛrɛ de don y'a ye donc n tun bɛ fɛ k'a ɲini i fɛ n'a y'a sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka 10 ɲɔgɔn juru dɔ na fɔlɔ ni n ye wari sɔrɔ wagati min na n b'i ka wari lasegin ma ya o la m'o wari 10 in m'o bila ka taa tɔgɔ stop m'o bila ka taa Mariam fɛ yen nɔ ni Ala mɛn min bɛ n kan ni Ala mɛn min bɛ cogo di ko de kunkolo bɛ ko di ka kɛnɛya
no. Ele ma fa do ala. Wai ne kubere kuro. Wai. No re fura bar. Ya ba ngasigila nya. Ngasigila. Lawa kuba. Mena nga foto furakela mani nywana ye. L'autre là n'était pas qualité sur du mérite. Mais puisque je ne comprends pas. Mais elle ne mena nga foto furakela why no quoi? Why no sura? Oui. Nga ye tagansi lukungani. Kasoro kan to ba furakela no magro bebala. Nyama ngamna no ndala ke kuluko. Ko jume ngamna no nu. Iga kla kana. Magro igona mako iga yoro de fura. Yoro fara ko so ga banu ne yoro de fura. Ite sabali. Mineno ko awa donala bi adonala sini kabi tato nyore finyana benga wonye benga ne mo ai kabi tato nyore finyana imo foni awa idem ne katana de nta frake amne katana ni tenga mne no ko adam ne do ima foni na go mine ngore igo yoro frane ni fene ma jade nere aramade akli wallahi pai ne kumeka ni kuma ni ne kono e da kono doi mo ga ya hakle ebe miro de la bika fone nyana ko ne ma koro nyana ko mo ya hakle sisan ni kumesa wa tansinga ma wargo kuma blasa o tenen mo gocho toro me kilin tenen mo goche che to iske kunlo be wari bon ne me fa are o bla kana répéter en chef fleur o tenen mo gocho ce qui fait que do business ou de lebe do ba bota ba keta be do soro me ne ga war o tenen mo goche re are che kanu for bon alla kara wa duru ni we match muso de maso to be wuli betare o tenen mo goche re war iske nega do au tenen mo tere ne be se ka business ou de lebe do be bota be ka ba keta mais ne te wardi mo ma re ni tu doroma gelen di mo ma nyame ya fama ama finyana o tenen mo tere comme ayi kanu répéter check ne bi tere do ni ne nga fa ne bi tere do be ko ke be ko boy ba keta be do soro mais ne te wardi mo ma re ne te doroma gelen di mo ma o tenen die mo chiche nega wargo mayne ni nyata na ko yere domine soufe nana ne mine kane ba de me waloya kane sampa kane gloya emi miri odo ko mo ya hakili de ne ma nyinela wa tanga me no ko nte kuma chama fe ni aye hinana ne na ne ku ya keni ngani ya jele ya ja mo ko na ne suta ya yana ma tanga me no ko suru ngana china de faut pas le suru ay nte se ga ira la gati kilo donda ala ay bébé na anga to ke kene maya suno sokono na tebe ne bébé ala nega bébé ala nega bébé ala woi ala awasa egi josa ya glisi la go kumere kuru dimbele na amfa